Aywa an yangwa an balima Mali Kunnafoni TV labɛnbagaw an b'a fɔ an ɲɛna ko nin ye aw ka micro territoire daminɛtɔla ye an ka micro territoire question min jumɛn kan kunu Azawadi mɔgɔw ka président u taara bin a ka fɔ a ka so k'a faga binganikɛla mɔgɔ 2 donc an bɛna don dugu kɔnɔ ka mɔgɔw hakilinata ɲininkali kɛ ni bingani wale min bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ n'a sɔrɔ a ka ɲi ou bien n'a ma ɲi nɔ ka se k'u hakilinata fɔ an ɲɛna. An sɔgɔma ne fa. An cɛ somɔgɔ. I tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ Usman Zula Mayiga. Usman Zula Mayiga. Ok basi tɛ an sera ma bi kunu bengani wale min kɛra an ka dugu la an ka Azawadi président kunu u benna ka k'a faga donc e yɛrɛ hakilinata ye jumɛn ye Mali ka ni basigibaliya in na fagali wale ninnu na. Bon fɛn min don o sira tɛ fagali min kɛra Zirakɔrɔ Negetana wa a yɛrɛ kun b'a dɔn mɔgɔw b'a ko a kun b'a dɔn ko mɔgɔw b'a ko kosɛbɛ parce que a y'a fɔ hali Mali faamaw ye k'u k'ale dɛmɛ kosɛbɛ pour que ale ka se ka kisi mɔgɔw la quoi parce que fɛn caman caman b'a la mɔgɔw kun b'a ko a mɛnna quoi donc Mali yɛrɛ basigi ko in o ma daminɛ bi o mɛnna an bɛ tila ka an bɛ san dama dama bɔ Mali basigi ko in na quoi c'est à dire Mali yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi mɔgɔ mɔgɔ n'i b'a dɔn ko b'i ko i b'i hakili to yɛrɛ la quoi sira tɛ kelen tɛ mɔgɔ caman n'i b'a dɔn ko ni ko b'i ko Mali kɔnɔ i ka hakili to yɔrɔ la i yɛrɛ la kosɛbɛ k'a fɔ ko fɔlɔ an kun b'a fɔ kɔrɔnfɛla o san nana fɔ capitale kɔnɔ Bamako donc sisan kɔni ɲɛ foyi tɛ ma sɔrɔ a ko la bilen sisan kɔni bɛɛ k'i hakili to yɛrɛ la dɔrɔn voilà ne kɔni b'o de fɔ ɲɛna. Merci kuma ɲɛna. An sɔgɔma ne fa. Ba yɛrɛ sira. Se tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ Amadu So. Amadu So. Ok basi tɛ an sera ma bi ka se k'aw ɲininka hakilinata la kunu Azawadi mɔgɔw ka président fagara an ka Mali kɔnɔ yan nɔ donc aw yɛrɛ hakilinata ye jumɛn ye Mali ka ni basigibaliya in na. Bon an ka hakilinata kɔni min ye nin b'a yira k'a fɔ sécurité in problème de sécurité insécurité in bɛ ka walankata ka taa de parce que a tun bɛ kɔrɔn fɛ a nana centre fɛ sisan ayiwa Bamako yɛrɛ bɛ ka magɛn Sikaso Segu nin bɛ sen donna a la ka ban donc ça veut dire que sisan an bɛ yɔrɔ min na an b'a ɲini gouvernement de fɛ ani an dɛmɛbaa jɛkulu ninnu MINUSMA ka sécurité renforcer sinon nin tɛ sidati ko dɔrɔn ye dɛ maa o maa kɔni i kɛra maa o maa ye bi bi in na Bamako yan kan k'i janto yɛrɛ la parce que ni u mana i sɔrɔ dɔrɔn u b'i faga et puis n'i fagara fana foyi tɛ bɔ a la o de y'a problème ba yɛrɛ ye quoi donc bi bi in na an bɛ se ka min fɔ an bɛ se ka Bamako yɛrɛ menacelen don donc o tɛ ko ɲuman ye an yɛrɛ ma quoi voilà donc an b'a ɲini vraiment jamana ɲɛmɔgɔw fɛ sécurité ko in u ka don ba la a kana kɛ discours dama dɔrɔn ye tuma bɛɛ kumaw de bɛ sigi ka fɔ de bɛ kɛ an tɛmɛna o stade la sisan an mago bɛ action concrète de la Bamako kan ka sécuriser de parce que Mali population tilancɛ bɛɛ bɛ Bamako yan bi bi in na sécuriser à 100%. Qu'on déploie les forces de l'ordre partout dans le district de Bamako et périphérie. Je pense que on se qu'un haklis, mais n'a pas de chocolat à Manon. Voilà, ne sais pas de fois la madame. Merci Kumayana. An sɔgɔma ne fa. Wa ara sira. Ora se tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ Marisi Sogo. Marisi Sogo. Ok basi tɛ an sera ma bi kunu fagali wale min kɛra an ka dugu kɔnɔ u bagara u taara n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min yɛrɛ la Azawadi mɔgɔw ka président u taara faga fɔ a ka so donc e yɛrɛ hakilinata ye jumɛn ye ni l'insécurité ko in na Mali kɔnɔ. Awa nin ko in kɔni jamana ɲɛmɔgɔw de kan ka wuli k'u jɔ u ka patrouille ɲɛnama yɛrɛ de kɛ u ka gardiw ni gendarmerie bila patrouille yɛrɛ de la kɔfɛ quartier la surtout kɔfɛ quartier heure dɔ bɛ yen n'o sera ni pièce t'i kun i kan ka minɛ yɛrɛ de ka mobile f'u ye ka fɛn bɛɛ kɛ u kana da sufɛla fɛnɛ ma dɛ u k'a kɛ tile fɛ parce que a général nin caman bɛ kɛ tilefɛlaw de la u ka patrouille yɛrɛ de kɛ an dɛmɛbaga jɛkulu minnu b'an fɛ yan sɔrɔdasi ninnu
hali bi u ka dɔ fara kan faama ninnu ka dɔ fara kan u ka wuli k'u jɔ de dɛ parce que n'u ma wuli k'u jɔ jamana in bɛ yɔrɔ min ta mɔgɔ tɛ se ka sunɔgɔ i ka so kɔnɔ dɛ tile fɛ i tɛ se ka sunɔgɔ su fɛ i tɛ se ka sunɔgɔ mais sufɛla sunɔgɔ lafiya ka bon ni tilefɛla parce que tile fɛ de u tɛ faga u ka kan ka wuli k'u jɔ u ka kan ka taa yɔrɔ min u b'o dɔn min bɛ ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ n'i kɛra ɲɛmɔgɔ ye ala t'a di bɛɛ ma n'a dira aw ma a ye wuli a k'aw cɛsiri a ka kan ka patrouille de kɛ tile t'a la su t'a la k'a kɛ yɛrɛ yɛrɛ de minɛ kɔfɛ quartier ninnu na kɔfɛ quartier fɛn fɛn bɛ yen a ka kan ka don a bɛɛ kɔnɔ ka mɔgɔ bila k'a lajɛ chef de quartier ni conseil ni maire ninnu k'a bɛɛ compliquer a fɛn na u bɛɛ ka na a ka jɛ ka baara kɛ min bɛ ne fɛ o de ye. Merci kuma ɲɛna. Ani yang mana fa? Aba, i ka kɛnɛ. Sina. Aba. I tɔgɔ ni jamu? Samura Ibrahim. Samura Ibrahim. Ok, basi tan sira ma sɔgɔmada na ngami goro bebi. Kunu azawari mɔgɔ ka président min bɛ an fɛ Bamako yan nɔ. Bingani kɛla wale flatara be aka ka so ka faga. Donc ere hakilinata ye jumɛn ye ni l'insécurité na an ka Mali kɔnɔ yan. Ya ka faga so kɔnɔ ka faga. Ah non, ça c'est pas normal. O man ka kɛ o kuma insécurité t'an fɛ yan. Normalement o ko sugu man ka an ka jamana kɔnɔ. An ka jamana in to jamana sugu ye ko mɔgɔ bɛ taa bi mɔgɔ ka fo so kɔnɔ ko k'i faga. C'est pas joli à voir. Il faut que jamana ɲɛmɔgɔ ka wuli k'u jɔ de quoi. N'u ma wuli k'u jɔ, jamana in laban bɛ taa k'u to koyi. N'a fɔra ko sema président yɛrɛ taara faga fa ka so kɔnɔ. Ministre olu fana tɛ to yen ko ministre parce que olu gardelen don sema président gardelen tɛ o de b'a to o sara sinon n'a kun gardelen don ni garde corps kun b'a ka da la est-ce que a kun bɛ sa mɔgɔ fila wuli ka moto ta dɔrɔn ka taa cɛ faga fa ka so kɔnɔ non vraiment c'est déplorable vraiment o kɔni a ma diya ne ye vraiment a ma bɛn ne ma faamaw ka wuli k'u jɔ u jɔyɔrɔ la jamana in ka taa ɲɛfɛ o de ka ɲi an bɛɛ ka hɛrɛ b'o de la o kuma ala ka ni sababa bɛɛ awa. Merci kuma ɲɛna. Ani yang mana fa? Bah, ça va, ne balamuso. Ça va, i tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ ye Fuseni Kone. Fuseni Kone. Ok, basi tɛ. An sera ma bi k'aw ɲininka kunu azawadi mɔgɔ ka président min b'an fɛ yan nɔ u taara bi a ka k'a faga f'a ye ka so donc e yɛrɛ hakilinata ye jumɛn ye l'insécurité la Mali kɔnɔ? Bon, ne hakilinata tɛ dɔwɛrɛ ye o b'a yira Mali faamaw o tɛ u ka baara la parce que o bɛ taa kɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ faamaw m'u jɔ u jɔyɔrɔ la to buna adamaden ka taa mɔgɔ faga siso kɔnɔ sariya bɛ tugu o ma kan ka kɛ bon mɔgɔ t'a dɔn a kɛra kun fana la bon ala ye fana b'a kun dɔn mais an kɔni bɛ min fɔ Mali faamaw ye u k'o jɔ u jɔyɔrɔ la an bɛ min fɔ u k'o jɔ u jɔyɔrɔ u ka baara kɛ sariya kan bon o de kɔni b'an fɛ k'a fɔ ye parce que saya an bɛɛ jɛn don parce que saya ye bɛɛ jɛn de ye bon saya fana a kɛra kun na ala de b'a dɔn fana bon mɔgɔ sababu ne min fana k'a sababu ye ka taa mɔgɔ ɲin bɔ i ka so bon o bɛ ni ala cɛ mais vraiment Mali faamaw tiɲɛna u t'o jɔyɔrɔ la u t'o ka baara la parce que ka sababu kɛ wariko kan ka bɛɛ mago sa hali min kan ka taa kɛ u b'a fɔ déjà ma wele wari ma di an tɛ taa kɛ bon nafa t'o la an bɛɛ le je maliyɛn an bɛɛ le ye maliden bon ne kɔni bolo ni ko kɔni kɛra ta surtout ye maliyɛn ye faso fini don Mali kanu de kama i bɛ baara kɛ Mali kanu fana kama bon tiɲɛna vraiment an ka faama ninnu kɔni tiɲɛna a kelen kelen bɛ ɲumanw bɛ yen mais tiɲɛna a kolon in ka ca bi mais an bɛ dugawu kɛ ala ka faamuya ko ɲuman di an ma ala ka jamana kanu bɛ mun na a ye bi ala k'olu don Mali faamaw kɔnɔ an b'o laɲini o de y'an ka laɲini ye bon inchallah. Merci kuma ɲɛna. Somɔgɔw don. Sino. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Adama Samake. Adama Samake. Ok, basi t'an sera ma ka se k'aw hakilinata dɔn Mali l'insécurité ko la. Kunu azawadi mɔgɔ ka président min b'an fɛ yan sema mɔgɔ ka président u taara bin a kan f'a fɛ yen ka se ka kisɛ k'a la donc e hakilinata ye jumɛn ye l'insécurité ko in na Mali la? Ah bon, insécurité ko nin ye Mali la kɔni vraiment nin kɔni taara k'an bɛɛ bolo dan mais autorité min b'an kunna sisan n'o ye transition mɔgɔw ye o transition min b'an kunna n'u nana ka yɔrɔ bɛɛ kɛ sɔrɔdasiw ye colonels ye an kɔni hakili tun na k'a fɔ min ye sécurité yɔrɔ ye o kun man ka kɛ nin cogo la surtout mɔgɔ min n'o ye sema cɛ nin ye c'était un monsieur ne y'a mɛn cogo min na c'était un grand négociateur a ye fɛn caman négocier donc mais ka taga ale faga cogoya kɛ nin ye a yɛrɛ ka da la en pleine journée vraiment ça reste à désirer donc autorité malienne ne kɔni bɛ min ɲini u fɛ u ka nin ko ɲɛɲini k'i bolo da kisɛ kan nin kana kɛ ko ye ko bilalen ye nin kana kɛ enquête dayɛlɛnnen ye min tɛ datugu
an kɔni b'a ɲini halisa an ka fara ɲɔgɔn kan pour que Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ nin ye autorité nin k'i jɔ a jɔyɔrɔ la u ka population na mɛn voilà ne kɔni b'o de ɲini ka fɔ k'u jɔ u jɔyɔrɔ ka population na mɛn sɔrɔdasiw dɔrɔn tɛ se ka ko bɛɛ kɛ sɔrɔdasiw bɛ se ka min kɛ u k'o kɛ tɔw bɛ se ka min kɛ u ka opportunité di bɛɛ ma bɛɛ ka se ka a jɔyɔrɔ fa fasoko la fasoden dan tɛ sɔrɔdasiw dɔrɔn ye dɛ u bɛ kɛlɛ de dɔn o kɛlɛ komi n'o sécurité yɛrɛ u yɛrɛ kɛɲɛlen don la ni population ma fara o kan u tɛ se ka foyi kɛ ne kɔni b'o de f'u ɲɛna awɔ. Merci kuma ɲɛna. Ayiwa aw yɛrɛ bɔra ka mɔgɔw hakililata mɛn ni bɛnkanni wale na an ka ba Maliba kɔnɔ hali bi an b'a fɔ ɲɛna ko Ala ka ba Maliba ye k'Ala k'a suma an fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ Ala ka hakili to an bɛɛ lajɛlen na pour que an bɛ se ka taa cogoya min na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ ka fagali ye kanubagaw k'a fɔ ɲɛna k'aw kana ɲinɛ ko ka j'aime ani commentaire kɛ an ka vidéo kan aw k'an bɛn wagati wɛrɛ.